de toi. Tiens, ma. Ne m'a fait dire que ton téléphone ni là. Ni du coup de terrain capable. Et de me saisir ta qui il était parafoué de qu'elle ne soit inconnue. Qui s'y doit qu'à téléphoner le repère. On m'a été qu'il est là. Comme elle téléphone, je dois te vous. Et les timouros parler à la pluie. Mettez le téléphone dans votre ah? Elle n'a pas qui a tout obliqué. Il était ce qu'a tout obliqué. Elle n'est qu'à ta nasa soula. Et te se robé là. Ni a vie fana. Mon démon qu'elle est le camas sans des oublis à français canadien. Philippe Dojo les fleurs. Congélateur ou bisson. Dis qu'à boire à ta mouronini. N'a marchandise ou la poussa. Il descend au fana là. Alors on a autant de mots bloqués à ta yala à ta santéron ni en et toi, eh ma, au bel et d'abord la sisa. et toi, Application courant dans les volets. À toi de coup chap. Application. au vrai mou. À toi de chap. Hein? Chap. Ah, au vrai mou. Oh, mon Dieu, moi, au doigt. Eh ma, quand même on est faire ça. Afflé. Il d'ailleurs dans qui a fait une photo ta kabla à sans fait. Ani il veut faire affaire da akiamna. Ani il a téléphone numéro. Atiki bi woni. Est-ce qu'il a fait? Et toi? Eh, quand ça n'est que téléphone sans fait. Quand Frédéric fait la casse sans fait. Ah ben, afflabe. Eh, quand on a fait qu'il venait que Gawaï ça connaît mon socorro paye. Moi Gawaï te ça mais gagner fini na ça. Il d'ailleurs dans qu'a fait les photos ta kabla sans fait. Atiki bi woni. Écoutez. Écoutez. Oh, au madame n'est pas une photo. Égalé, ni filou. Ah ouais. Ota. Voilà. Mais quand il y a un numéro de blague sans faire, ah, et les numéros de blague sans faire. Aïe, ah, ça fait une minute avec les numéros de filaire sans toi. ah wow, à ti qui bi bolé ça avec ça. Il est fait gaffe les jours. Ah, que wabi nani. Ni do wori ko ga jugni. Wa me ça va maya. Ah, ça va. Wa il y a numéro de blague, on est pas de blague né. Aïe, ah, nta blague. Ah, nta blague. Abana. Sonia ti bi bolé. Mais nta bala dé. Téléphone, avec un rêve à donner. Non, mais il te sera téléphone, il faut être assis ça. Et vous m'entendez à faire un blawa. Et vous pouvez c'est bon. Eh, il je venais là, il y a femme. Aïe, wa. Il te faut. Allô? Ah, on est de bas ma tuer. Ah? Un frigo? Awo ne do awo ibe soro ya awo iya fo chugo aka chugo no Yoro ni photo tara sisa kabla hala ma wakati ni bo ma ne welele ikalo akani fen mana fente ya fi biya tanti mbulu e ba fo ne be mana na kula telephone na ka so mi ka ko nyenyi Ache aba o ya ne ba ma tuka wora ya awo ne le ba ma tuye o ne le bora ki wele sansan oh ele ne wele sisa awo awo ile frigo ko awo nye frigo awo ni frigo ile do awo tabarikala ni ka frigo de sharp sans fait vraiment a ini intéressé ko jugo ajali me fa na ini bro amso kosobe awo oh a frigo ndo le fle ala ide neba frigo ye marki nyana ma page kosobe kamini ne ni nga application sans fait sharp ay no ngomeni nyini bro amso awo nye bana ka ta safe fo duguma chamate kere dia fe kere ni be de be kudu awo chena na fa bo sani na ne wa bi saba de asan awo o doni se ka bola ne ga doni me bola do wala o fa na se ka o fe songo sebe mo atigi mana na kite doni bola se ka sala ni ke ibo bola o na wa fla bola wa mo an shegi o na la solo ma me dem solo bla kana ne ba an ko ni an la fiara saboy sharp an ya application sigan ko na application be fena ko ni mo yi ali fe tabla iba ya sanfe ne yɛrɛ bɛ n ka studio san sanfɛ Iburamso o b'a ka sabara mariku san sanfɛ a bɛ bazin san sanfɛ a b'a ka borodew san siyɛniw hali sanu n'a mago boli fɛn fɛn na a dan ye ka don dɔrɔn sharp kɔnɔ dɔrɔn a b'a ye ten tɔ
fɛn feeretaw b'a sanfɛ yan a bɛ o tigi ka numéro ta a bɛ weleli kɛ a b'a ka fɛn sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ taa d'a ma fo an ka so dɔw yɛrɛ bɛ an bɛ t'olu sɔrɔ fo ka butigi la ko chape a nana mɔgɔw lafiyalen kama n bɛ nin d'i ma n bɛ denmisɛnninw bila u bɛ na nin wari tɔ ye o bɛ na a tɔ d'i ma ni ala sɔnna n'a nana a bɛ sɔrɔ ne ba chape a nalen bɛ mɔgɔw lafiyali kama dɛ n bɛ mɔgɔ bila u bɛ taa a bɛ n'a sɔrɔ yan i b'a fɔ dɔrɔn ko min i yɛrɛ b'a tɔ ye dɔn wari i tɔ san n bɛ tila ka dɔ di ma Mbadi e ka ko bɛɛ de ka kalan ne de b'a fɛ n b'a di wa joli n bɛ 2000 di ma o ka dɔgɔ ma 2000 ma mun de don wa bɛ mun k'a la wa taa ni mɔgɔ wɛrɛ ma telefɔni fa ɲini n b'a di i y'a mɛn mais a ko ni min bɛna fɛn in ta frigo in ta k'a bɛ wari tɔ d'u ma n'a nana a bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲɛna i ka 5000 n b'a d'i ma nka i kana ɲinɛ a tɔw fana kɔ dɛ komi i m'a kɛ n kun fɔlɔ i y'a mɛn non Maou e yɛrɛ ne y'a f'i ye kabini semaine tɛmɛnen i y'a fɔ mama ya ka wari bila ka ca n bɛna ko privé ta i dɛsɛlen bɛ k'o fana kɛ ala fana sa école tɛ ka kɛ école bɛɛ datugulen don e b'o mɛtiri bɔ min sa ne tɛ mami de y'a fɔ ne ɲɛna o don o n terimuso mami ko ale fa ye mɛtiri ta ka d'ale ma chape sanfɛ anglais mɛtiri kɔni ne tun mago bɛ cours d'anglais yɛrɛ fana de la i kɛ pewu a la français français tɛ français i tɛ n tilen dɔɔni sa a ma bɔ ni ngilen ala ngilen a mɛtiri a bɛɛ ɲini fɛn in sanfɛ sini bɛɛ n b'i weleli kɛ i ba b'i wari bila ka na i b'i ka kalan kɛ mais o tɛ 5000 dili bali dɛ ayi o bɛ t'i kɛ pewu i ma ye aw ka nin sapu ni sapu manamana fɛn tɛ dɛ yɔrɔ dɛ bɛɛ de ka kan k'a laɲini mɔgɔkɔrɔbaya t'a la dɛ denmisɛnniya t'a la bɛɛ kan ka ɲini k'a sigi i ka telefɔni kɔnɔ i ka mɛn n taara sugu la zon y'a don ta zon y'a bɔ ta i m'a ɲini sapu sanfɛ i y'a mɛn ni e kun ye ɲini k'a ɲɛ a kun tɛ tɛmɛ nin kan o la sa a ko diya kojugu ye e b'a dɔn ne ka dɔnkɛ ko o falama ye n kɔrɔlen bɛ nka hali bi ma sa dɛ tɛgɛ ni fɛnw sa ni fiɲɛ bɔra min sapu ni fiɲɛ bɔra min sapu ni fiɲɛ bɔra min sapu wala e ya muso ma gangster ba gangster tɛ koyi a b'aw kɔnɔ k'aw kutɔla de denmisɛnniya kɛ wa an bɛɛ de tɛmɛna nin sira fɛ